Bɛ min fɔ ko an balimamuso dɔ ko a bɛ bilasirali ɲini, bon, ko ale ka cɛ bɛ kɔfɛ, muso wɛrɛ b'a bolo yen, mais n'a nana yan, n'a bɛ si ale fɛ, fajiri a ka muso in b'a wele, u bɛ kuma, ko a k'u ka bila, u ma sɔn. An bɛ bilasira min d'a ma, an bɛ bilasira min di n balimamuso ma, e de ka sabali, musow de ka sabali. Ibn Uthaymin rahimahullah, hari bi n b'a ka kitabu ka ka muraja, al-liqa'u shahariya, o y'a ka kitabu dɔ jiju naani, a jiju fɔlɔ n b'a kɛ ka muraja. Muso dɔ y'a ɲininka ko ale cɛ ye muso wɛrɛ furu ka fara ale kan, komi cɛ ko ale ma, n'i bɛ sigi i denw kɔrɔ, ne bɛ lahala min na, k'o muɲu, o muɲu, i ka to i denw kɔrɔ. Ni o man di ye fana, n b'i bila, i bɛ taa. Ko ale kan ka mun kɛ nin na? Ibn Uthaymin ko rahimahullah, a ko n bɛ min fɔ ye muso ye, e de ka sabali. A ko musow fana filɛ, a ko fo a ka limaniya de sɔrɔ, a ka sabali sɔrɔ. N'a cɛw ye muso wɛrɛ fara u kan, a fana k'o sabali sɔrɔ. U ma ala sɔsɔ kɛ, u ye fɛn dɔ kɛ ala y'u yamariya ni min ye. Ala ye cɛ yamaruya i ka muso ta fo naani de. Ala de bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan, ala de bɛ hinɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan, ala de bɛ hakɛw dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ni ala y'a ladaga cɛ ye a ka naani furu, ni dɔ farala e fana kan, i fana ka sabali, i ka muɲu ka sabali. A ma haramu kɛ. A ko ciden yɛrɛ min ye, ciden yɛrɛ ye min kɛ, muso caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bolo. Muso minnu dafalen don ka tɛmɛ muso bɛɛ kan, ni ɲɔgɔnna y'u sɔrɔ, muso caman u ka ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ kelen bolo, u y'u sɔrɔ dɛ. Donc a ko ni muso min fana ni dɔ farala i kan, ou bien muso wɛrɛ bi cɛ bolo, fo e fana ka kɛ muɲubaga ni sabalibaga de ye. A ko n'i y'a ye ale bɛ min jigin, cɛ ye nin fɔ e ye, a caman bɛ ni e cɛ, e ka cɛ ye muso wɛrɛ fara i kan dɔrɔn, i fata, i bɛ kow de gɛlɛya kan, ka kow dɔ ɲini a fɛ, ka sariyaw dɔ ɲini a fɛ minnu a se t'u la, minnu ka gɛlɛn a ma. O de y'a fana bɛ nin kuma sugu fɔ. Ni a ye nin kuma sugu fɔ i ye, a ko tiɲɛ b'a bolo kɛ, a ko tiɲɛ b'a bolo. Ni mɔgɔ ye dɔ fara i kan, e dɛsɛra k'o sabali sɔrɔ, e taara hakɛw dɔ ɲini o fɛ, ka kow dɔ ɲini o fɛ minnu bɛ a degun, a fana bɛ nin fɔ kɛ. A ko n'a ye nin fɔ, a ka hakɛ dɔ fana. A ko an ba Sawuda, Sawuda ta binte Jamua, tuma min a kɔrɔla, a y'a dɔn sisan ciden mako tɛ ne la kosɛbɛ. A yɛrɛ de kɛra hakilima ye. A y'a dɔn ciden ewan ta ale fɛ kosɛbɛ, ciden b'a fɛ k'a bila. A kɛra hakilima ye, a ko ciden ma, ne ye n ka don di Ayisetu ma, parce que a b'a dɔn ciden bɛ an ba Ayisetu fɛ. A ko i bɛ don min si n fɛ, n y'a fara Ayisetu ta kan, n y'a di Ayisetu ma, mais n ka to i ka nin bila, n ka to i ka furumusonya la diɲɛ ni lahara. Ciden sɔnn'o ma. An ba Ayisetu tun tora muminu baɲa la, mais siso t'a ye, a ka don dira Ayisetu ma. Donc a ko ni cɛ min ni a muso y'a degun, a ye nin fɔ, tiɲɛ b'a bolo. Donc e fana, e cɛ de don, mais a ka muso de ye nin fana ye k'a fɔ a n'o kana, n'a y'a sɔrɔ walimuso de don, mais a ka muso a n'o fana, o fana kana ɲɔgɔn wele. Anw bɛ kɔnɔnajɛ min kɛ, e n'i yɛrɛ y'a bilasira, ni a m'a mɛn, e de bɛ kɛ sabalibaga. Muso de don, anw tɛ se k'a fɔ ko a n'a ka muso ka ɲɔgɔn wele dabila. E de bɛ muɲu, e de bɛ sabali. Ahan. Bon, ko a tun bɛ sali la, ko an balima dɔ ko ale donna sali la, a ye arakan fila sali, o kɔfɛ sugunɛ o digira ale la, a dɛsɛra ka sali dafa, a ye sali tigɛ, a taara sugunɛ kɛ ka saliji ta ka kura. N'a nana, a bɛ sali ta kura ye de wa? O ye wajibi de o. Ni sugunɛ kɛra, saliji ma tiɲɛ. I bɔra kaba, i taara sugunɛ kɛ, saliji kura de taara, a bɛ sali ta kura de ka sali kura de, a bɛ sagi sali ka kura de. Bon, ko dɔ ka ɲininkali don ko an bɛ ka dɛrɛso lamɛn ka to ka irido fana k'i sen fɛ, o bɛ cogo di? Dusukun fila tɛ mɔgɔ kelen na. Man alqa lahu sam'a wa huwa shahidu. Kuranna pour a k'i nafa, Ala ko ni mɔgɔ min y'a tilo jɔ kuranna la de, i dusukun hadarilen don, kuranna b'i nafa o de la. Iza quri'a alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu. Ciden ye ko fila de fara ɲɔgɔn kan. A ko ni kuranna bɛ kalan, a y'a lamɛn, o ye kelen ye. Filanan, a ka da de. Ciden yɛrɛ hadisa sahalen nana don dɔ la ka ciden to dɛrɛso la, a b'a kɛ ka dɛrɛso kɛ ka mɔgɔw waaju, mɔgɔw dɔw b'a kɛ ka kuma. Ciden ye dɔ ɲamara a fɔ ninnu ye k'u k'u da de. Dusukun fila tɛ mɔgɔ la. I bɛ dɛrɛso de lamɛn, fɛn o fɛn ye sogolafɛn wɛrɛ, i b'o bila de ka dɛrɛso de lamɛn, i na se ka faamu sɔrɔ a la. Dusukun fila tɛ mɔgɔ kelen na. Ah, ah. Mhm. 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 Ko ko ale bangebaga ko a ma, hali ni pari cira, e tɛ fɛn sɔrɔ a la, o bɛ don danga kɔnɔ, tɛ don danga kɔnɔ. O ye de dɔrɔn ka kuma jugu dɔ f'u ye pour hali ben a b'a sɔrɔ e bɛ min na, ale jɔlen bɔ a la ka dusu don i kɔnɔ. Ale ta ye o de. Mais an bɛ min fɔ bangebagaw ye, den ninnu, silamɛya sariya, fugariya ni baarabaliya sariya t'a fɛ dɛ. Hadamaden bɛ baara kɛ, mais bangebagaw, a ka den minnu bɛ tunga la, ko min kan ka gɛlɛya aw bolo ka tɛmɛ ko bɛɛ ka fɔlɔ, ka diina de don. A tun kan a kan ka hamina ka denw ka diina de. N'u y'aw wele, wariw bɛna, fɛnw bɛna, aha, kori hakili b'i ka diina la, i ka saliw, i ka diina, i ka bato, a kan ka hamini ninnu de. Tuma min Yakuba saya nana a ma, a ye mun fɔ? A ko denw ma, yala ni ne sara, a bɛ mun bato ne kɔfɛ? U ko na'budu ilahaka wa ilahaka wa ilaha wa ilahi aba abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida. U ko an bɛ e Yakuba fa de bato. E Yakuba a ko n bɛ e, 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 e tigi Ala de bato, ani fa Ibrahima, Ismaila, Ishaqa, ninnu tigi Ala. Aw bɛ tun bɛ Ala kelen pewu de bato, an fana b'o de bato. Mɔgɔ ɲumanw ka hami tun ye nin de. Olu ka hami tun tɛ ka nafolo to den bolo, olu ka hami tun tɛ u ka diɲɛ denw ka diɲɛ ka nafolo ko ye. Umaru bin Abdulaziz, a ye silamɛya, silamɛw ka masakɛya kɛ tilenya yɛrɛ la, u bɛ ale de jate ka kɔnte ka fara kalifa naani kan. A ye tilenya min kɛ a wagati la, Umaru bin Abdulaziz, mais don min a bɛ fatu, dɔrɔmɛ kelen, a y'a sɔrɔ a denw ka dɔgɔ fana, dɔrɔmɛ kelen a ma t'u bolo. K'a to bana la, mɔgɔw b'a kɛ k'a fɔ aa ko Umaru bin Abdulaziz a ka den bɛɛ ka dɔgɔ, mais nafolo si t'u bolo fana, ma foyi t'u bolo. A ye denw wele, a banabagatɔ. Ayiwa, a ko n b'a fɛ k'a mɛn mɔgɔw la ko ne bɛna fatu, ma foyi to aw bolo, a ka dɔgɔ fana, tiɲɛ de don, ma foyi to a bolo. Ayiwa, n tɛna fɛn d'aw ma fana, parce que silama nafolo n t'o di aw ma dɛ. Den min ni e kɛra mɔgɔ ɲuman ye, ayiwa, Ala b'i ta. Inna waliya Allahu alladhi nazala alkitaba wa huwa yatawalla salihina. Ciden ko ne bisibaga ye Ala de ye, masa min ye kuranna jigin. Ayiwa, wala ni mɔgɔ o mɔgɔ kɛra mɔgɔ ɲuman ye, Ala de bɛ bisi ka ko la. Ayiwa, ne fatulen kɔfɛ, n'a kɛra mɔgɔ ɲumanw ye, o jɔrɔ tɛ ne la, Ala b'aw ta. N'a y'a sɔrɔ a kɛra mɔgɔ jugu ye fana, a n'a sɔrɔ ne ma fɛn t'aw bolo, a bɛ Ala sɔsɔ ni min ye, a ye wuli a ka taa. A ye nin de fɔ denw ye, wulila ka taa. O denw tarikutigiw ko Umaru bin Aziz ye nin fɔ den minnu ye, mɔgɔw y'a dɔn ye. A ye so 100 de di jahadukɛlaw ma ni Ala nana nafolo d'a ma. A nana se sɔrɔ fo so 100 k'a financer k'a di jahadukɛlaw ma. Donc denbaw, bangebagaw, a ye hami ni denw ka diina de, aw ye hami n'u ka alako de. Ni hadamaden hadamaden alako b'a bolo, Ala bɛ bisa ka kow la. Mais bangebaga caman bi, olu yɛrɛ de bɛ den décourager kɔfɛ. Hali o don, dɔ ye ne wele, a ko ale taara kɔfɛ, Ala m'ale garijɛgɛ. A tun bɛ dɔ ci bangebagaw ma, mais sisan gɛlɛya nana, baaraw gɛlɛyara a bolo. A ko sisan yɛrɛ a tɛ se ka bangebagaw wele, parce que n'a ye ale ye olu wele dɔrɔn, u bɛ min fɔ, wari ko de don. Se de fana tɛ ale ye sisan. A maloya yɛrɛ b'a bolo, a maloya yɛrɛ bɛ ale la. Ale yɛrɛ dɛsɛla, a tɛ se ka bangebagaw wele yɛrɛ, parce que ni ale y'u wele dɔrɔn, ɲɔgɔn sɔrɔla dɔrɔn, hakili bɛ da min kan, o ye wari de. Se fana tɛ yen sisan, se fana tɛ ale ye sisan. N ko ɔhɔn, bangebaga caman b'o cogo la. Mais o n'a ta bɛɛ, e ka bangebaga hakɛ de b'i kan, to k'u wele k'u fo. Fattaqullaha mastata'tum la yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Ni olu ye wari nata kɛ cogo o cogo, Ala ma fɛn bila e ka i se tɛ min na. A ye siranya ka seko damayira. Donc bangebagaw, a ye hakili sɔrɔ dɔɔnin. Mɔgɔ caman bɛ, mɔgɔkɔrɔba caman bɛ, an ka mɔgɔ kɔrɔlen fɔlɔ, cɛkɔrɔba fɔlɔ, a kelen kelenw bɛ hali sisan, nata tun tɛ wulu la. Wasa min tun bɛ wulu la, k'u wasa ni kariya min tun b'o la, a tɛ mɔgɔ caman bɛ yen sisan, a tɛ wulu la dɛ. Ciden ka hadisa bɛ sabati caman kan sisan. A ko hadamaden bɛ kɔrɔya ko fɛn fila bɛ denmisɛnninya a la: hubbu duniya wa hirsu alal mali. A ko hadamaden b'a kɛ ka kɔrɔ, fɛn fila b'a kɛ ka kurakuraya a la ka taa: diɲɛ kanu ani nafolo kanu. Bangebaga caman b'o cogo de la sisan. I bɛ diɲɛ nata ni nafolo nata dɔ sɔrɔ a la, hali a tɛ ɛwa san 30 den na. Olu yɛrɛ de hakili tiɲɛna ye ka tɛmɛ denmisɛnninw yɛrɛ kan sisan. Denmisɛnninw yɛrɛ de bɛ faw lasabali ka baw lasabali ko waaju ko ni hakiliw yira ɲɔgɔn na. Nin tɛ masiba ye, ko ma kɛ contraire. E bangebaga de kan ka den hakili sigi. Min ka gɛlɛn ne bolo dɔrɔn, i ka bato in de don, i ka ala ko in de don. Garijɛgɛ in wa, o bɛ Ala de bolo. Ni Ala y'i garijɛgɛ min na, i b'a nati. I janto yɛrɛ la dɔrɔn, i kana kɛ Ala ka tanamako la. Sɛbɔ muso tun bɛ nin cogo de la. N'u cɛw bɛ bɔ ka taa dugu la, ni dugu jɛra, awa, u b'a fɔ i fule ka taa. Diɲɛ fantanya, diɲɛ kɔngɔ, diɲɛ minnɔgɔ, n bɛ s'a kɔrɔ dɛ. Mais min ye lahara janga ka taa, n tɛ s'a kɔrɔ. I ni haramu kana na dɛ, kana taa haramu ɲini ka na don n kɔnɔ dɛ. Diɲɛ degun ni diɲɛ fantanya ni diɲɛ kɔngɔ ni diɲɛ minnɔgɔ, n bɛ s'o kɔrɔ, mais n tɛ se lahara janga ka taa kɔrɔ dɛ. Kana taa haramu ɲini ka na n'a ye. Ɛ, sisan bangebagaw b'a fɔ dɛ: e ni karisa tɛ faransi kelen wa? O karisa bɛ wari min sɔrɔ, a bɛ wari min nati, a bɛ cogo min, e t'o dɔn. A bɛ baara sugu min na, e t'o dɔn. A bɛ dɔlɔ feere de la wa, a bɛ lesogo feere de la wa, e t'o dɔn. E b'a fɔ i den ma ko ni karisa tɛ pari kelen wa, a tɛ faransi kelen de wa? Janko n'u y'a mɛn ko den min ko farida tɛ sali la kɔfɛ misiri la, ko i taara sali de kama, an tɛ silamɛya, i taara sali de kama. La hawla wala quwwata illa billah. Donc Ala ka hakilima di bangebagaw ma. Donc bangebaga, i den ni degun b'a kan, ni min kɔni yɛrɛ bɛɛ y'a fɔ de, a tɛ baara de fɛ, o bilasira. I ka bato kɔfɛ, n bɛ min f'u ye, baara kɛ, i bɛ se k'i yɛrɛ balo cogo min, i kana kɛ mɔgɔw ka doni ye. I baara kɛ, i bɛ se ka i bangebagaw ladon cogo min, i bɛ se ka bilasira n'o ye. N'a y'a sɔrɔ ale de bɛ fuwariya la, a tɛ baara la, mais ni o tɛ, a b'a ka yɛrɛ jija bɛɛ la, a b'a ka baara ɲini bɛɛ la, gɛlɛya de kɛra, a hakili sigi o la dɛ, a hakili sigi o la dɛ. I ka to ka duwawu de k'a ye ka hakili sigi. Mais nin kuma sugu, n'a y'i wele, nin kuma sugu de bɛ fɔ a ye, o de bɛ denw dɔw yɛrɛ décourager, i tɛ wele yɛrɛ. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Ah. Donc, Mhm. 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 Nin ye min ye, n'a y'a sɔrɔ a bɛ yen ko cɛkɔrɔba de don, dutigi dɔ de, a banana, a denkɛ ye dɔgɔtɔrɔ ye, denkɛ b'a kɛ ka occuper fa ma k'a ladon, ka furakɛ. Bon, ko denkɛ in ba sinamuso, o de ma fɔ, o nana ko denkɛ in ka a bolo bɔ cɛkɔrɔba in furakɛli la n'a ladoli la, ko ale bɛ gɛrɛ cɛkɔrɔba in ma, komi muso in fana b'a fɛ ka pɔsɔni de di cɛkɔrɔba in ma pour k'a faga. Han, denkɛ de b'a fɛ ka pɔsɔni d'a ma. Han, muso in ko a ka bolo bɔ a la mun na? Mhm. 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 Ayi, n b'a fɛ ka min dɔn, muso in de b'a fɛ ka pɔsɔni di cɛ ma wa, ou bien muso in ye nkalon de tigɛ? Ahan. Mhm. Mhm. Bon, ko ayiwa, a denkɛ b'a kɛ ka ladon, sinamuso nana, a ba denkɛ in ba sinamuso nana ko denkɛ in k'a bolo bɔ fa in ka baara la, ko ale bɛ fa in ladon. Bon, denkɛ in ma sɔn. Bon, fo denkɛ in ba sinamuso ye nkalon fɔ cɛkɔrɔba ye ko denkɛ in b'a fɛ ka pɔsɔni de d'a ma ka faga, ko o kɛra sababu ye fa fana ko denkɛ k'a ka bolo bɛɛ bɔ ale ka ko la, a t'a ka bolo bɔ a la. An bɛ min jaabi denkɛ, toujours ale bɛ se ka ladoli ni ɲuman ye min kɛ fa ye, a b'o k'a ye dɛ. Ale kana fa ladoli dabila. A bɛ se ka fɛn o fɛn k'a ye, toujours a k'a k'a ye. Ni fa y'a gɛn de sa, kana gɛrɛ n na yɛrɛ de, kana maga n na. Ni a y'a to yen nin de kama, dangaden tɛ ale ye. O sababu bɔra fa de fɛ. Ale b'a seko bɛɛ de kɛ ka gɛrɛ fa la k'a ladon, ka gɛrɛ bangebaga la k'a ladon, a t'a to yen fo ni fa yɛrɛ y'a kɛ kɛlɛ ni fitina ye. Kana gɛrɛ n na yɛrɛ de, kana maga n na. A yɛrɛ y'a dɔn o bɛ na ni fitina fana ye, a jɔra ni fitina ye, o la a b'a mabɔ a la. Mais toujours a mabɔlen a la, dibiw ni fɛnw na, nafolo minnu ni financement ni ɲumanya min, a bɛ se ka k'a ye. Mais a gɛrɛbaliya min filɛ nin ye, ni fa yɛrɛ de y'a gɛn kana gɛrɛ n na, dangadenya tɛ o ye, a seko de tɛ o la, a b'o de kɛ. Ahan, waaleykum salaam. Bon, ko ayiwa, mɔgɔ min muso fila bɛ e bolo, bon, e ka muso fila, e bɛ taa i ka du kɔnɔ, y'a sɔrɔ muso tɔ kelen de bɔra du kɔnɔ, ma sara e ma. E fana i nana, i y'a sɔrɔ a tɛ du kɔnɔ, i sigira i ka du da la k'a makɔnɔ, a ma na. A ma nali min kɛ fana diminara ale de ka so su wa so dɔ dɛ, mais i taara si dɔ in fɛ, o bɛ cogo di? Bon, n'a y'a sɔrɔ ale bɔra a ka so min kan ka taa si ye, da sɔgɔlen de don, a ye da sɔgɔ de, kile tɛ e bolo, a ye da sɔgɔ, ale bɔra, a ma sara i ma, a y'i soso nin na, a y'i kuta nin na, n'e ka da wagati sera, ale mana de da sɔgɔlen don, a bɛ daga i ka taa da dɔ in fɛ, foyi t'i ka nin na. Ale yɛrɛ de ye a ka si dɔ in tiɲɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ da yɛlɛlen don, a ka so kɔni da yɛlɛlen don, Ou bien a kile bɛ e bolo, ale ma da sɔgɔ i ɲɛ k'i kumantiya k'i bali ka si a fɛ, i bɛ taa a ka don si a fɛ de. N'a nana k'i sɔrɔ yen, i bɛ kuma min fɔ a ye, i bɛ kɔnɔnja min ni ladilikan min fɔ a ye, a b'o a b'o fɔ ɲɔgɔn ye so kɔnɔ yen. Wala ni so da yɛlɛlen don, a ka so da sɔgɔlen tɛ, da yɛlɛlen don, ale de bɔra, a ma sari ma, o tɛ kɛ sababu ye k'a ka don bin, i bɛ taa si a fɛ de. Mais n'a y'a sɔrɔ a ye da sɔgɔ da ni kile taara, kile tɛ e bolo, e da wagati sera a ma na, a dagara i ka taa si yɔrɔ dɔ in na. A ou bien ni muso ye da sɔgɔ i ɲɛ, e kan ka si ale fɛ, ale ye da sɔgɔ i ɲɛ, a dagara i ka taa si i ka muso dɔ in fɛ, parce que ale yɛrɛ de y'a ka don tiɲɛ sisan. A y'i sɔsɔ k'a ka don tiɲɛ, k'a ka don bin. Mais ni o ma kɛ, da yɛlɛlen don, kana taa si a ka sinamuso fɛ, i bɛ taa a ka so kɔnɔ de. N'a y'i sɔrɔ yen, i bɛ ladilikan ni kuma minnu fɔ, i b'o kɛ. Bon, ko ni mɔgɔ min nana, a y'a sɔrɔ alimami ni jama u ye arakan kelen tɛmɛ a ɲɛ, ale farala alimami ni jama kan. Mais tuma min alimami ye salamu bila, ale ɲinana, ale ɲana ka sali dafara la, a ye salamu bila, a sigilen tora ka jikiriw la fo a hakili jiginna k'a fɔ ja kelen tora ale la. Ni furancɛ ma janya kosɛbɛ, a bɛ misiri kɔnɔ, a bɛ na ni arakan kelen dafalen de ye. Arakan min taara k'a da, a bɛ na ni o arakan de ye ka dafa, ka taya kɛ, ka salamu bila, a bɛ bada sujudi kɛ. Mais ni furancɛ janyana kosɛbɛ, a bɛ sagi sali bɛɛ kan. Ko mɔgɔ min tɛ sali pewu, a bɛ bɛn silamɛ n'o ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ? Ahan, silamɛ ni kafiri bɛ se ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kafiri i n'a bɛ se ka, yahudiyaw tun bɛ ciden wele, u b'a invité dumuniw la, a bɛ taa, u bɛ dumuni kɛ. I ni kafiri bɛ se ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni hadisa min bɛ yen ni ciden ko wala yakulu ta'amaka illa taqi, mɔgɔ si kan'i ka dumuni dun ni ala ɲɛsiranyabaga tɛ. Sheikh Albani n y'a ye a ye ni hadisa sarahu, a ko ni laɲini ye mun ye, kana kafiri de k'i jɛɲɔgɔn ye wagati bɛɛ. Nin tɛ komi wagati ni wagati ni kafiri ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ. A ko ni hadisa tɛ ka kafiri dumuni ɲɔgɔnya bali pewu dɛ. A ko hadisa ye laɲini de ye kana kafiri de k'i jɛɲɔgɔn ye wagati bɛɛ, a bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ. Katabi fana bɛ hadisa in kɛ ko ta'amu da'awa ta'amul walima, maana i bɛ dumuni bin tobi ka silamɛw wele ka na ma, ou bien i ka walima dumuni, kana mɔgɔ si wele ka na o de dun ni ala ɲɛsiranyabaga tɛ. Donc a bɛ daga silamɛ ni kafiri min tɛ sali, kafiri de don, a bɛ daga ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais min ye a ka jɛɲɔgɔnya ye ni diɲɛ ko ni fɛnw tɛ, k'a k'i i teri ye, k'a k'i jɛɲɔgɔn ye, k'a k'i bariɲɔgɔn ye, wagati bɛɛ a bɛ ɲɔgɔn fɛ, i b'o de dabila. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Min